Coupe du monde Qatar ba fel ngon fla diɲɛ kuru kara sedan dɔrɔnta ɲɔgɔndan ba tile fila sɛgɛnna fiɲɛbɔ bɛ kuncɛ bi alamisa donya in na ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ sini juma kokura ni quart de finalew ye jamana segi minnu bɛna quart de finale ɲɔgɔndanw tan farafina jamana kelen b'u cɛma Maroc ko don farafina sedan dɔrɔntan kanuba caman jigi bɛ Maroc kan i n'a fɔ misali la Senegal ka caman Senegal forobatɔn senbole tulo na Qatar o ma Senegalikaw hakili bɔ Coupe du monde kɔ u bena Maroc senkɔrɔmadondo Portugal ɲɛkɔrɔ nama jara VOA lasigiden Dakar kabini arabasu Senegali waraw bɔra Qatar u bɛ Dakar nga hali bi Senegali faba la diɲɛ tolantanba in bɛ caman nin kan ka da kan farafina jamana dɔ bɛ yen n'o ye Maroc ye Isa Seni jigitola dɔ baarakɛyɔrɔ la a jɔlen bɛ siraba da la k'a ka bisi makɔnɔ k'a bɛ Maroc de kokoroma dɔn sisan Senegal nana so jigiya kelen de b'an bolo n'o ye Maroc ye a bɛna se sɔrɔ tɔw kan an bɛna u kokoroma dɔn Maroc ye Espagne tolantantɔn gosi ni tolantantɔnba dɔn bɛɛ b'o dɔn o la an bɛ se ka se sɔrɔ Portugalikaw fana kan o bɛ se ka kɛ nga Petit So ye Maroc kɛ ka kɔrɔ n'a tun b'a fɛ ka taa farajɛ la nga a ma se ka sira sɔrɔ a bɛ kuranbaara de kɛ bi Senegal faba la k'ale bɛ Argentine de kokoroma dɔn ayi ne tɛ se ka Maroc kokoroma dɔn an bɛ Argentine de kokoroma dɔn ka Maroc kokoroma dɔn diɲɛ tolantanba in na o hakilina kelen in de bɛ Sanbonbari ni Mohamed Wagela ne bɛ Maroc kokoroma dɔn bayo ne ye farafinden de ye ani Maroc ye farafina jamana dɔ ye Maghreb wa ne bɛ duwawu k'a ye Maroc bɛna tolantan kɛ sibiri dɔn ne jigi b'a kan a bɛna se sɔrɔ wa Maroc bɛ taa ɲɛ ne bɛ Maroc de supporter n y'a miiri aussi africains u bɛ Maroc de supporter Nama Jara Dakar VOA Bambara hali n'a y'a sɔrɔ Senegal waraw Lion de la Teranga ma se ka tɛmɛ 8e de finale la Coupe du monde kɛnɛ kan a ma juguya kosɛbɛ Adama Maïga ka fɔ la farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako kɛmɛ sarada la an b'a fɔ ces deux équipes kelen tɛmɛna kɛmɛ sarada la kilancɛ n'o ye 50% ye an y'o sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ k'a fisara mais ne bolo an kun bɛ se ka vraiment 100% kɛ ni Senegal kun y'a ka chance saisi kosɛbɛ contre Angleterre parce que situation dɔw sɔrɔ donc n'olu kun sera k'olu kɔni concrétiser o kun bɛ se ka kɛ sababu ye match kun bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ ye nka malheureusement a ma k'o cogoya la Senegal bɔra Maroc tɛmɛna balina ko don ne bolo parce que champion d'Afrique ale éliminé na premier 8e de finale Alidou Ouedraogo VOA lasigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso bɛ ɲɛfɔli k'an ye munna farafina jamana ma deli ka se Coupe du monde demi-finale kɛnɛ kan fɔlɔ ni y'a san 92 ye ni diɲɛ tolontanba o b'a wele Coupe du monde ni o bɛ sen kan a sa 92 tɛmɛni farafina jamana ma deli ka don a 4 cɛma jango na fɛrɛ ka sebagaya yɛrɛ sɔrɔ mun de b'a kɛ farafina tɛ sera ka sebagaya sɔrɔ diɲɛ tolontan kɛnɛ kan min Coupe du monde ye Oscar Baro o ye Burkina Faso étalon loko entraîneur ye an ka se ka ballon tan miniti 95 miniti kɛmɛ an tɛ se ka concentrer jeu de kɔnɔ fo ka taa jeu ni ban a filanan ye juma ye an bɛn'o fɔ o ye niveau tactique ye n'i y'a kɔlɔsi an bɛ to zera an ye min labɛn ka bila k'an kan ka to ka jouer n'a ye an bɛ barika bɔ a kɔnɔ n'i dun bɔra a kɔnɔ don tubabuw kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ parce que olu bɛ équipe kɔlɔsi fo ka taa détail bɛɛ la a sabanan o ye an ka organisation yɛrɛ ye o yɔrɔ saba ninnu tubabuw b'an ɲɛ Seydou Yaro min kibaruya jɛnsɛnla ye radio Omega ra ale ka miiriya ra Maroc ni sera ka taa quart de finale la o bɛ se ka farafina kunkɔrɔ ta ɲina san nin na Maroc n'o kɔni sera ka Portugal tɛmɛ sɛgɛ t'a la o bɛna coupe ta sabu o ye dolan min tan ni Espagne ye o y'a jira k'a fɔ ko dolantan jɛkuru kɔnɔ maa 11 le o maa 11 bɛɛ a kɛra komi o kun farala ɲɔgɔn kan tubabukan na o ko olu ma ko solidarité c'est-à-dire o y'a jira k'a fɔ o bɛ bɔ jamana kelen na o y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ kan ye kelen ye n'o y'o kɛ ni Portugal ye n'o ye kunkɔrɔta sɔrɔ ne fɛ sɛgɛ t'a la nin bɛna k'a sɔngɔ fɔlɔ ye farafina jamana dɔ ka se ka diɲɛ ka ɲɔgɔndan coupe nin ta min ye Coupe du monde ye ni tun ye Alidou Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso ka hakilina jigin kɛ sini juma quart de finale ɲɔgɔndan fila bɛ tan nɛgɛ ɲɛ 15 dana mana gosi Croatie ale ni Brésil ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 19 dana mana gosi Pays-Bas ale ni Argentine ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ VOA Bambara tɔgɔ la Alidou Ouedraogo Bobo Dioulasso Burkina Faso Nama Jara Dakar Sénégal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛn sini juma décembre kalo tile 9 san 2022